Radio jɛka fɔ ka kunnafoni balan kɛnɛ kan Grand Guédiolo an nisɔndiyalen don k'a da kan n'an sera kɛnɛ in kan an b'a dɔn k'a fɔ ko maaw de sigilen bɛ ka makɔnɔ Grand Guédiolo ntomo bɔkun ye fɛrɛ la dɔn ye bilakun wɛrɛ tɛ anw na o de ye kana kibaruya di maa minnu sigilen bɛ ka makɔnɔ ko radio jɛka fɔ ka kunnafoni di waati sera n'a dun waati sera Grand Gué baara fila t'an bolo o de ye kalimu tabɔ ka magwan ni ka sɔgɔbɛ a la kumabaw ni k'olu sugandi n'a y'u sugandi jamajɛ baara de bɛ radio jɛka fɔ la yan an b'a tila bɛɛ n'i ta ni k'a kɔnɔ kuma lajɛ furutututu ni ka sɔrɔ k'a lakale to dunkan cɛ ɲuman na k'a daminɛ Kaye fo ka taa bila fo Menaka Mali ale ni Algérie o dancɛ la Grand Gué tile tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔn kunnafoni di ye fɛnba ye jamana kɔnɔ o tuma kunnafoni di bɛ komi maninfin minɔgɔtɔ n'i ye ji d'a ma k'a nin na hinɛ a bɛ sewa cogo min na wa kunnafoni a bɛ kunnasiri bɔ adamaden na an ka kunnafoni ɲini a ɲuman min tɛ maaw lafili min bɛ kunnasiri bɔ maaw la wa min bɛ jamana yɛrɛ fɛnɛ lafiya kunnafoni ye fɛnba ye dɛ a ɲuman kɔni a ɲuman Grand Gué o bɛ sɔrɔ jɛka fɔ de kɔnɔ yan wa an filɛ nin o kɛnɛba in de kan bi sɔgɔmada na baara taabolo filɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Jibi Jakite bolo e ni ale ye bali dayɛlɛ kabini 6h du matin o tuma radio bɛ to senna furutututu fo minuit waati dɔ bɛ wuli dɔ b'i sigi nin waati kɔni ale ka ɲɛmaaya ye min ka tɛmɛ ni baaraw ye radio jɛka fɔ officiel ale ni YouTube o k'u bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Ahmed Jakite cɛ kelen bolo caman e ni ne ye alamisa o alamisa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ studio nɔrɔmaba in kɔnɔ an wasalen don an nisɔndiyalen don e ko cogo di karamɔgɔ Buwa namu ko nin kɛra cɛ dɔ ye sɔgɔma fo ka taa se wulada ma a sigilen bɛ a la a b'a la o kɔrɔ man di dɛ cɛ dɔ b'a kɛrɛfɛ o y'a ɲininka ko karisa depuis sɔgɔma fo sisan o man di ko mun don ko ni y'a f'i ye k'i yɛrɛ b'a ɲɔgɔn fɔ dɛ ayi ko ne t'o ɲɔgɔn kɔni fɔ ko mun bɛ n dala ni b'o fɔ ja cɛ ka dɔ wɛrɛ tɛ jumɛn ale ni mɔgɔ musonin ale gɛrɛl'o la subhanallah i y'a ye sa wa subhanallah cɛ y'o fɔ a ye dɔrɔn ale ko sa ko a ko n m'a f'i ye k'i yɛrɛ b'a ɲɔgɔn a y'a ladige a ye gasi kɛ Grand Gué nɛgɛ tɛ sɔn balansima ma Grand Gué n'i y'a mɛn i y'a ta i gɛrɛl'a la o tuma hadamaden i k'i sen na yɔrɔ dɔn i k'i taabolo dɔn i k'i ka filɛli yɔrɔ dɔn fan bɛɛ tɛ sen na yɔrɔ ye fan bɛɛ tɛ lajɛli yɔrɔ ye fan bɛɛ tɛ bolo manabɔ ye maninfin n'i y'i yɛrɛ jateminɛ ka san lajɛ ka dugu lajɛ i kan ka min kɛ Grand Gué i b'o dɔn o tuma min ye diɲɛlatigɛ ye Grand Gué a ka nɔgɔ a ka gɛlɛn an bɛ dugawu de kɛ waati bɛɛ Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ nka an tɛ bɔ an yɛrɛ kɔ dɛ i ka sɔn i ka sabali i kana fɛn bɛɛ kɛ Grand Gué ka tiɲɛni kɛ o ka nɔgɔ fo ka dama tɛmɛ nka n'i y'i miiri ka tasi tiɲɛni i b'a to an bɛ taa Jibi fan fɛ Buwa Jabatɛ karamɔgɔba kalandenni a bɛna kuma sara i la an y'an donkan di maaw ma ka tila k'u bila bɛɛ ka se k'i ka arajo labɛn k'u tulo k'u ɲɛgɛlɛ k'u jɔ sisan an seginna sɛbɛnfura fɔlɔ min b'i bolo n bala kɔnɔ a ta Grand Gué i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ jɔnna ne ka bolo ɲɛ fɔlɔ o ye l'indépendant maa min sɛbɛnni ka tɔgɔ ko Musa Sayon Kamara Musa Grand Gué a ko min ye cour constitutionnelle ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ laɲini min tun kɛn bɛ a fɛ n'o ye CNT wasadenw ye Grand Gué k'a jɛnna n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in bɛ senna kabini waati jan sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Grand Gué min ye gouvernement ale jamakulu k'a daminɛ premier ministre ka taa bila fo ministre laban Grand Gué min ye an ka jamana ye ko dan siri bɛna k'a la o tuma k'a daminɛ maa kelen o tuma min y'a cayalenba o ye maa 30 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye charte de la transition ye i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ye baara kun fɔlɔ min kɛ nin ko in kan Grand Gué min kɔni ye maa 25 ye sɔnkɛrɛw ma bɛnkɛrɛw kan ko gouvernement a jamakulu kana tɛmɛ maa 25 kan sɛbɛnnikɛla ko ni ka bɔ maa 25 la ka taa bila maa 30 la i b'a ye k'a fɔ min ye wasaden CNT wasadenw olu de y'i sigi ka fɔ kɛ tuguni Grand Gué min y'u ka ɲɛmayaso ka taa bila a baarakɛlaw la k'a yira k'a fɔ yɛlɛma ka don charte de la transition a ye hakilina min ta k'a ɲɛsin gouvernement ale ministre ka ko ma sɛbɛnnikɛla ko min y'o baara ye olu donna min kɔni ye gundo soni kɔnɔ bolokɔrɔta daminɛla a ma ɲa min kɔ Grand Gué maa 100 ni maa 29 olu kɔni y'u ka nisɔndiya yira k'a fɔ k'olu b'a ko la bi u b'a ko la sini min kɔni ye ministre ye ko k'a kuntala kɛ maa 30 ye o y'a cayalenba ye wa k'a bɛ se ka jigin o jukɔrɔ fɛnɛ dɛ
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin baara fila taabolo lajɛ min ye nin kumakanw tara ni ka taa bila cour constitutionnelle ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ o ye fanda ye min kɔni y'an ka jamana sariya sunba don sɛbɛnnikɛla ko olu de kɔni b'u sigi olu y'u sigi k'a jateminɛ kɛ garanke ni ka nin baara filaw lajɛ CNT maaw ka hakilina charte de la transition Mali yɛrɛ bɛ dabolo mun na bɛ yen garanke olu kɔni ye fɛsɛfɛsɛliw kɛ k'a lajɛ sabu min ye sariya ko ye maa to kofɔli ye u y'a yira k'a fɔ k'u jɛnna n'a ye Mali minisiri k'a kuntala bɛ se ka t'i jɔ fo maa 30 la sɛbɛnnikɛla ko min y'o baara in kɛlen cour constitutionnelle fɛ i b'a ye k'a fɔ a seginna ka taa di jamanakuntigi ma min b'a to baara in a bɛ se ka waleya jamanakuntigi o tuma ale kɔni fɛnɛ bɛ ka a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ nin waati la min b'a to ale bɛ se ka promulguer cogo min na sɛbɛnnikɛla ko nka n'i y'a la yanni jamanakuntigi bɛ kuma garanke ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye an ka fangabolo ye i b'a ye k'a fɔ minisiri minnu bɛ baara la nin waati la k'a bɛ maa 28 na ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko maa 30 ko tɛ dɔwɛrɛ ye ka mɔnɔ bɔ yaasa jɔyɔrɔtigiw bɛ se ka caya cogo min na degun ni laɲini minnu bɛ ka ɲɛsin minisiriso ma garanke ko baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko k'a daminɛ 2020 ka na bila 2024 ko nin baaraw sama-samani baara ko caman kɛra a ko min ye chef du gouvernement n'ale ye premier ministre ye garanke k'a daminɛ ale la Mali kɔnɔ bi ta tɛmɛnen kɔfɛ ka taa bila fo ministre laban o tuma min ye cour constitutionnelle ye min ye CNT maaw ka laɲini kɔnɔna la k'a kuntala bɛ t'i jɔ a cayalen b'a ma 30 jamanakuntigi sigikɛn bɛ k'ale maa kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Musa Sango Kamara ale ka sɛbɛnni don Bois Jabatɛ an ka taa o laban o ye senfa biribiri l'indicateur de renouveau mun bɛ a kumana maa min ye sɛbɛn tɛgɛ nɔ bila ala la a y'a sɛbɛkɔrɔ fɛsɛ ka di an ma Mariyatu Kulibali a ka sɛbɛn don a y'a yira ya kumaba la cybercriminalité an filɛ ka sɛbɛn min kalan de nin dilanna kabini surɔ a ma dilan sɔgɔmada in na dɛ a dilanna surɔ maaw k'a lamɛn cybercriminalité Maliba o kɔnɔ ayiwa an ka ɲamakala 3 in jelimuso 3 u ta n'u bila k'a laban k'a bɛ dɔn bi dɛ artiste 3 kɔni ko a jaabi o kɔni kɔnɔnen don bi maa 3 ninnu u bilala ka taa bɛrɛla tarata juillet kalo tile 22 san 2025 procureur du pôle national anticriminalité ni artiste 3 Dakabana artiste Mwandiw artiste Saramaw Cɛnyiw Baba ni Kole ni Bagagaw Mariamu Baw ayiwa ko ɲininkali o tɛnkuna u la cɔcɔkalo tile 7 tɛmɛnen ayiwa bɛnkan na u y'a yira ko bi alamisa 28 u ta ani bila ko na dɔn i bɛna ka na lajɛ sisan ni ɲamakala 3 in Baba ni Nkɔnɛ Bingini Bagaga Mariamu Ba ninnu bɛɛ lajɛlen ko u nɔminɛna ka sabu kɛ ayiwa nenini kuma jugu cɛjugu damantan u b'o ta k'o seri ɲɔgɔn kan ya kumaba u nɔminɛna olu de la an bɛ yɔrɔ min na komi sisan k'u kɔni u lamɛnla cɔcɔkalo tile 7 juge du pôle anticriminalité o kɔni y'a yira délibéré n'o ye a ko tɔ bɛɛ lajɛlen jaabi bɔ ye Baba ni Nkɔnɛ Bingini Bagaga Mariamu Ba ko bilalen don bi alamisa kalo tile 28 cɔcɔkalo ni kɔni na sa i bɛna ye minnu ayiwa jigiba tɛ u la a ko kan u n'u dɛmɛbaw k'u kɔni bonya yɔrɔ u y'o ta u n'u dɛmɛbaw k'u ko k'u dalen don jamana kiri maaw la k'u ka to Ala kɔ u ka to kiri maaw kɔ Mariyatu Kulibali a ka sɛbɛn de ye nin ye nka buwa kabini e ni ne ye papiye in dilanni daminɛ sɔgɔmada in na an ka telefɔni de kalayelen don maaw bɛ welele la fan bɛɛ k'a daminɛ ACI fo Bankɔni ko u bilala anw kɔni bɛ yan anw tɛ kɛnɛ ma anw tɛ dépôt ko la dɛ dépôt ko an t'o la dɛ sɛbɛnnikɛla bɛ nin sɛbɛn nin sɛbɛnna sufɛ o tuma k'u bilali k'a bɛ sɔn ka kɛ bi ye Ala barika la u bilala ka ban k'a kɛra ten nin waati la u bilala ni maa fana y'a dɔn k'i ye maa ladiri ye i dalen don a la i ɲɛ y'u ye anw ka nɛgɛjuru b'i ka bila la ɲɛma wele sisan an gafe kɔnɔ i k'a ɲɛfɔ an ye sɔrɔla ka ban a jɛlen don passe kosɛbɛ hali donc ne bɛ n tigɛ don tuguni l'indépendant maa min ye sɛbɛnni k'o kɔnɔ o tɔgɔ ko Yusu Kamara garanke a ko an ka taa Abuja sɛbɛnnikɛla ko o ye Nigéria ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye farafinna chef d'état major garanke olu bɛ tile damadɔ lajɛ la Abuja Niger jamana
Nigeria jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin jɛrɛjɛkulu in lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'u ka sigi ka fɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de y'i ka kɛlɛbolo dɔ wuli garange nansara kulobilenw dati kɛlɛbolo min kunkanko la o tuma ko farafinna yɛrɛ k'a yɛrɛ ta sa min ye bamanciw n'o ye terrorisiw ye olu kɛlɛliko la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in a kuma bɛ da kɔnɔ kabini waati jan garange i b'a ye k'a fɔ ko farafinna k'a yɛrɛ ta min b'a to nansaraw da kana don an ka ko dɔw la n'o tɛ an ka latigɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ sarada nansara la sɛbɛnnikɛla ko min ye nin chef d'état majorw ye n'o ye kɛlɛkuntigiw ye olu ka sigi nin kɛnɛ kan Nigeria kɛlɛkuntigiw olu ka ɲɛmaaso a nujuru tun b'olu bolo sɛbɛnnikɛla ko olu tɛmɛnen ko ka bɔ yen min ye CEDEAO n'o ye farafinna tilebiyanfan ye olu fana ka kɛlɛkuntigiw olu kɔni ye wulikajɔ belebeleba kɛ nin ko in na sabu a lajɛ bɛ ka kɛ farafinna ka tilebiyanfan kun kan n'o ye Nigeria ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye laɲini ye i b'a ye k'a fɔ caman de bolo dara a ko kuma dayɛlɛla min ye kɛlɛkuntigi minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka dabali n'i ka fɛɛrɛ fɔ min ye Nigeria i b'a ye k'a fɔ kɛlɛkuntigi olu kɔni ye fɛɛrɛ ni dabolo caman fɔ sabu k'a da ka terroriste ko maa to kɔfulu ye Boko Haram o kɛn bɛ ka fiɲɛ tigɛ olu la min ye san 10 san 20 ye san 30 olu dɛsɛ bɛ ka fura sɔrɔ o la olu n'u ka ni nafolotigiya sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye bamanciw kɛlɛliko nafolotigiya ko tɛ ko ye fo an ka bɛn kelen de ma n'o tɛ kelen na ko tɛ se ka nin kɛlɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko garange n'i ye nin ko in taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye CEDEAO ale ka commission min ye o ɲɛma ye ale tun tɛ kɛnɛ kan n'o ye Ture ye Umaru Ture kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛbɛnnikɛla ko maa min ale nɔrɔ bila o kɔni y'i da don kuma dɔw la ale ka ɲɛmayaso tɔgɔ la n'o ye Abdel Fattah Musa ye Musa y'a jira k'a fɔ garange ale bɛ kumana ka ɲɛmayaso tɔgɔ la n'o ye commission de sécurité n'o ye commission de sécurité de la CEDEAO ye a y'a jira k'a fɔ olu kɔni kɛn bɛ ka labɛn dɔ sabati ni k'o fɔ jama ye ko labɛn tɛ dɔwɛrɛ dɛ o ye min ye maa 200,000 ani maa 60 ye o tuma ko k'u labɛn farafinna kow labɛn jango ka se k'olu jo kɛlɛ la garange minɛnfolo min kan ka don o la k'u y'o jateminɛ min kɔni ye dolari wari o miliyari 2 ale ni tila bɔɲanko o tuma ko k'o ɲini ka don olu la 2,5 milliards de dollars ya o ye wari ye dɛ n'i y'o calculer CFA la o tuma o y'an ka taa ye sɛbɛnnikɛla ko garange wari in bɛ bɔ min a tɛ bɔ san a tɛ bɔ dugu la garange a bɛ bɔ farafinna de kɔnɔ yan o tuma k'a dɔrɔmɛ kelen kana bɔ nansaraw fɛ sabu ko n'i ye kow taabolo lajɛ G5 Sahel o tuma ko sigira sen kan nansaraw de kɔni tun b'o kɔfɛ garange k'a nafolo tun bɛ bɔ nansaraw fɛ hali na anw yɛrɛ tun bɛ jɔni bɔ sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ k'a nafolo fangiriman bɛ ka bɔ nansaraw fɛ o tuma ko de y'a to a ko in jɔsen ma se ka ngolofa o tuma min ye ni sen in na ye nin force kɛrɛnkɛrɛnnen ye farafinna ka se k'i gulo yɛrɛ la o tuma k'an yɛrɛ k'an jilaja an k'an bolo don an jufa kɔnɔ an ka nafolo bɔ k'a da k'a fara ɲɔgɔn kan jango ka se ka nin baara in kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye ministre de l'économie et des finances ye o tuma kulu de bɛna ɲɔgɔn ye a nafolo bɔli ko kan jango wari in bɛ sɔrɔ cogo di sɛbɛnnikɛla ko o baara in yɛrɛ bɛ daminɛ bi bɛɛ garange wari in bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko o tuma ko n'i ye nin ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'u ye wele bila jamana 3 ma n'o ye AES jamana ye Mali Burkina Faso Niger ye ko Mali ni Burkina an ma ye kɛnɛ kan nka ko Niger yera i bɛ ka faamu wa Mali ni Burkina u ye wele bila an 3 bɛɛ ma anw 2 ma ye Mali Burkina Niger yera k'a da mun kan anw dun de bɛ tɔn kelen na garange ni tɔn bɛ baara o baara kɛ an bɛ jɛ ka kunnafoni jɛnsɛn ɲɔgɔn fɛ jango an kana se ka bɔ ɲɔgɔn kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in taabolo lajɛ min kɔni Mali ni Burkina Faso anw sigiyɔrɔ kun langololen bɛ sali kɔnɔ min ye Niger ye garange kulu sigiyɔrɔ kun langololan tɛ dɛ sabu n'i ye olu ka lasigidenso la Abuja n'o ye Nigeria jamana ye o tuma kulu ka conseil mun ka baara ɲɛsin bɛ sécurité ma ambassadeur kɛrɛfɛ o tuma ko ambassadeur ye dana da u kan u ka jamana tɔgɔ la ka t'olu jɔyɔrɔ fa ko ka t'i sigi kibaruya bɔra fo Niger o tuma k'u ka cɛdon ka ye kɛnɛ kan nka kibaruya ma bɔ Mali kɔnɔ kibaruya ma bɔ Burkina Faso sɛbɛnnikɛla ko Niger ye nin kɛ ka da dangana jumɛn la garange kulu de dɔrɔn bɛ se k'o jaabi di sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye CEDEAO ye ka taa bila chef d'état major tɔw la u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u kun tɛ di kuntigi kɔ banbagaciya mun bɛ nin waati la k'a fangirima a bɛ Mali kɔnɔ a bɛ Burkina
o kuma tɛ se ka fɔ abada malidenw kɔ o tɛ se ka fɔ burukinabew kɔ o kuma k'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ sigikafɔ wɛrɛ kɛ labɛn mali ni burukina bɛ se ka ye kɛnɛ kan cogo min na an ka se ka nin ko in kɛ ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko gɛlɛya bɛ nin ko in na ni mali ni burukina ma ye kɛnɛ kan o kuma ko in misi kelen k'i pan birilikɛla kunna ni laban bɛ wele ko cɛ sɔsɔrɔlen kunnafoni fila de an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Yusu Kamara ale ka sɛbɛnni don la dɔnbaliya o ka fisa ni dɔnjugukɛ balan bɛɛ dun ni cɛjan bilala dɔn na ale b'i tilen ka dɔn kɛ jama b'a fɔ k'a ye bɔ kunun k'a jɔ kosɛbɛ a tɛ taa kuruli kɔ ayi i tigɛ don Luwasa soir de Bamako a kumana a ko de wulada la kunnafoni a kumana a ko de a ko camion so tarama car de transport k'olu taara ka taa u dafiri buguninkaw fɛ yen tuguni Sirabakan Kasara tarata don sɔgɔmada fɛ ya kuma b'a la cɔcɔkalo tile 26 Buguni dugu k'a kɛra kɛnɛ ye i b'a ko accident kɛnɛ sotarama dɔ o taara ka t'i yɛlɛma ditɔni dɔ fana ka t'i yɛlɛma u b'o bɛɛ lajɛlen la sira wɛrɛ bɛ yen o wulada yan fan fɛ tile yɛrɛ kɔrɔ o fana taara dafiri ya kuma b'a la 8 heures waati camion 10 tonnes ale kɔni tun bɛ ka yiriw de doni sotarama dɔ o fana y'a fɔ b'a la o fana taara ka t'i yɛlɛma o binnen fana masurunya la péage la ko poste de péage dugu donda yɛrɛ la ya kuma b'a déviation minnu dilannen don tiɲɛ yɛrɛ la k'olu si kɛcogo man ɲa ya kuma b'a la surtout ni sanji binna o tɔ bɛɛ bɛ nɔɔni di ya kuma b'a la san kɔrɔ nin waleya n'o ye nin accident ye ko taalen ɲɛfɛ dɔɔni u b'a fɔ sira min ma ko RN7 keleyakaw fɛ yen ka na Sido kari dɔ compagnie Telemisi k'o fana ala minɛ a t'i dafiri ya kuma b'a la ko Sirabakan Kasara ko a kɛ bɛ ɲɔnya de ye an bɛ yɔrɔ minɛ komi sisan an ka siraw kan Buguni ayiwa kari min binni kɛra n'o Telemisi mɔɔw ta ye ko o kɔni kɛra Buguni ani Bamakɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ ya kuma b'a la ko sira in k'a sɛbɛkɔrɔ taamalen don maaw fɛ bolimafɛntigiw b'a sira kan kosɛbɛ nka nin kɔni kɛra ka taa i dafiri maa joginen de cayara nka ala barika la a ma fɔ ko bunahadamaden ko a ni kɛnɛ karabara o ma ye jate bɔbaw fɛ i bɛna ye sa an bɛ yɔrɔ min na komi sisan sanji n'a binna ani fanga de binna o la hali sira dilanni ko ka kuma faamaw fɛ u ka sira lajɛ u ka dilan u ka jateba minɛ sira kan sabu ni sanji binna waati min k'o de ye tiɲɛli yɛrɛ waati soir de Bamako u ka sɛbɛn ye nin ye sɛbɛn min ni maa min y'a sɛbɛn u k'a ma ko Abdurahamani Tarawele Granke hali bi an ka taa o laban tɔ ye sentigɛ ani ko laban ayiwa min ye nin sɛbɛn ye Granke a na kɛ tɔgɔntan ye an na tila k'a lajɛ kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko Granke n'i y'a lajɛ an ka taa Kaye an ka taa Mopti sɛbɛnnikɛla ko min ye hivernage tour 4 ye Granke k'ale kɔni baara a daminɛna ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko yani maa min ka taa k'ale da sinɛni k'ale ɲɛna kungo kɔnɔ munna i t'a da i ka bamusokɔrɔ ɲɛna Granke o bɛ to k'a yɛlɛku ɲɛfɛ min kɔni ye Mali ye k'an ka kan an yɛrɛ fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Granke an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o tuma k'a da la k'a fɔ ko de ye jamana in kɔrɔlen ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko musoba dɔ ka kuma bɛ da kɔnɔ n'o ye Fatumata Batuli Ɲani ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ Granke ko muso in bɛ cɛsiri ni bɔkabi min na Maliko la ko tulonkɛ ko tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko a y'a yɛrɛ k'a fɔ bolodengɔni kelen tɛ bɛlɛ ta Granke min kɔni ye Mali ye a kuma k'a ka kan maliden bɛɛ lajɛlen la ala ka mɛn ka fataw kɛ maa minnu ye Granke jilaja i ka se ka ko dɔ k'i yɛrɛ ye i ka ko dɔ k'i balimaw ye i ka ko dɔ k'i sinjiw ye i ka ko dɔ k'i ka jamana ye ko jamana ale tɛ tɔnɔma da ale ye an bɛɛ lajɛlen ka tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko Fatumata Batuli Ɲani y'a yɛrɛ k'a fɔ ala mana san o san yira an na samiya kɔnɔ o tuma k'a b'a dɔnse yira sɛbɛnnikɛla ko dɔnse mun don o de ye samiyaji mana bin ka ban an ka jamana yɛrɛ sigilen bɛ cogo min na wuluwuluji ɲama sumajugu ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale na wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka fura ɲini o la maa kelen tɛ se ko la nka dɔ bɛ dɔ la n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ nɔ bɔ sɛbɛnnikɛla ko maa kelen ma n'i bolo da kulu la a tɛ yɔgɔyɔgɔ nka ni jamakulu nana bolo da kulu la hali n'a ma bɔ a nɔ na a bɛ yɛrɛyɛrɛ dɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Fatumata Batuli Ɲani ye Granke b'a ye k'a fɔ san 1 san 2 san 3 fo san 4 min ye hivernage tour ye nin y'a ta ko 4nan ye Granke sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ marayɔrɔ 2 bɛ yen olu kɔni ye nisɔndiya belebeleba sɔrɔ n'o ye muso ɲuman dugu i b'a fɔ ko Mopti muso in t'a da k'a ye
sɛbɛnnikɛla ko garange n'i ye Mopti lajɛ i b'a ye k'a fɔ u ye baara sigi sen kan min kɔni ye sanuya baaraw ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye sanuya lajɛ o de ye ka se ka kanifow labɔ k'a ɲaman cɛ ka taa n'a ye ɲaman sigilen bɛ yɔrɔ minnu na k'a ɲaman furan k'a cɛ ka taa n'a ye sɛbɛnnikɛla ko kabini nin utukalo tile 16 o baaraw daminɛna ka ban garange de ka taa kuncɛ a tile 24 sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Moptikaw ye cɛmato ko musomato kɔ min ye marabolo ɲɛmaw ye u y'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in tɛ tulonkɛ ko ye sɛbɛ ko don faso yɛrɛ kan ka wulikajɔ kɛ baara minnu na n'o waritanya bɛ jamana kɔnɔ ko maa min bɛ k'o kɛ k'o kan ka dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye fasoden ɲumanya baara garange k'a bɛ bila o de hukumu kɔnɔna la min kɔni ye Komogeli 1 u y'a kɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen la n'o fɔra Mopti o ye quartier kɔrɔba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ka yɔrɔ furan k'a sanuya maa caman kɔni nisɔndiya yira n'u k'u ka duwawu dɔn ni bonya ni karama ta ni ka Fatumata Batuli ɲani sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o lajɛ yen tɛmɛnen kɔfɛ u taara Kayi min ye Kayi Kasonga n'o ye Watele Kane ye sɛbɛnnikɛla ko kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye min b'a to Kayi ka taa ɲɛ Kayi ka sanuya i b'a ye k'a fɔ u y'o baara fana sigi Kayi min kɔni ye Kayikaw ye u y'a yira k'a fɔ ko Moptikaw ye min kɛ olu n'a keleya ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka tɛmɛ Moptikaw ta kan n'o de ye yɔrɔ furan yɔrɔ sanuya ye sɛbɛnnikɛla ko min ye famille ɲani ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ baara mun daminɛlen filɛ n'o ye ka yɔrɔw dilan n'o ye ka yɔrɔw sanuya olu kɔni wulila joona joona ni ka taa ni siman tɔni 6 ye ka t'o ta k'o di min kɔni ye nin baara in kɛbaw fɛ n'o ye Tulu groupe ye sɛbɛnnikɛla k'u y'a minɛ n'u bolo 2 ye wa min kɔni y'o bonyamasegin u y'a ta ni ka taa n'a gouvernorat la ni k'a bila gouverneur kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye général de brigade de Musa Sumare ale kɔni y'a ka nisɔndiya kɛ k'a yira k'a fɔ nin y'ale de ka kunnawolo ye sabu n'ale kɔni ye dugu ɲɛta baara mɛn n'ale ye sanuya mɛn ko maa fɔlɔ min kan ka nisɔndiya o y'ale de ye sabu nin ye jamana ka baara ye nka ni maa wɛrɛ ye disi da la ko dɔwɛrɛ t'olu bolo foli ni tani kɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye welewelekan bilalen bɛ Kayika bɛɛ lajɛlen k'a ka kunnako ye jango min kɔni ye Tulu groupe ye maaw ka se ka magɛn cogo min na sigi ka fɔ o ye damu ye Kayika sanuya Kayika ɲɛda kura sɔrɔ Kayika bɔ nɔgɔ la garange k'a dɔ bɛ dɔ la n'an jɛra k'an ŋaniya kɛ kelen ye o tuma k'a bɛ sabati an bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Tulu groupe ye olu kɛmɛ ka ni baɲuman baara mun kɛ ko ni maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔnna k'a kɛcogo lakika la k'an bɛ min fɔ jamana ko la k'a tɛ fɔ a bara ta Fatumata Batuli ɲani ko fonisere don nafolo b'a bolo k'a n'a ɲɔgɔnna min bɛ jamana in kɔnɔ o ka ca fo k'a dama tɛmɛ o tuma ko jɔni o tɛ tɔto foyi la kunnafoni filanin an ye min bɔ tɔgɔntan kɔnɔ o tuma a ka bi bɔli don tɔgɔntan bɛ tila ka ɲini hali wuladala kunnafoni mun bɛ soir de Bamako o don ko jugu terroriste jatigɛwale maaw u ka maa kankara dɔ k'a ka boli banna ko f'an y'a tɔgɔ la ko boli banna tabarikala ala ni ce tɔgɔ ye Abu Hurayra a n'a ka bɔra dura an ka dɔrɔnin de ye u kun ci k'u dafara a kɛra tesite u t'a ɲɛdɔn laya a ka tɛgɛnɔbila ye nin i bɛna ye ko nin maa 2 maa jugu 2 tiɲɛlikɛla 2 chef terroriste EGS maaw k'u fara an ka dɔrɔnin fɛ ya kuma b'a la baara min n'u y'a wuli ka jɔ kɛ kɔsani na yɔrɔ min n'a bɛ tesite k'o kofɔ u ye jateminɛw kɛ kuma min ka jatew bɔ i bɛna ye alala ko maa yirika camanba ayiwa u ye olu ntaraki ka tɛgɛ da olu kan ya kuma b'a la u ka chef local EGS Abu Hurayra a n'a ka bara droit buwa ko ka maaw hakili lajigi an ka cɛdenw ka wuli ka terroristiw nɔgɔn tesiti i bɛna ye ko dɔwɛrɛ tɛ koyi u ka wuli ka jɔ de barika bonyani bɛ a fan na an dun fana faralen bɛ ɲɔgɔn kan an jamana 3 i bɔra k'a fɔ sisan Niger Burkina Mali an ka fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ kɛ yafuma b'a la min bɛ se k'a to nin yɔrɔ ko fɔlenw juguw mana ta yen an ka taa dankariw la k'u bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ yɔrɔ la nin groupe armé terroriste u bɛɛ ayiwa an kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ kabini 2024 an ka jamana 3 u bɛ wuli ka jɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka baara kɛ baara in a wuli ka jɔ yɛrɛ a tɔ ko jɛ ka baara an i yɛrɛ ka kuma don kosɛbɛ
ko o la an ye kɛra sababu ye k'u ka yɔrɔ damadɔ k'o ɲini ko fo yɔrɔ dɔn o la sa o de y'a to baara yɛrɛ a nɔgɔyara an bolo yakuma bɛ a la kɛra sababu ye an ye yɔrɔ caman dɔn k'u ka yɔrɔ minɛn caman dogolen ka se k'olu yɔrɔ dɔn jugu minnu bɛ a ko la olu fana bɛɛ yɔrɔ dɔn mobili minnu b'u bolo ani motow ka sin k'a bɛɛ fan yɔrɔ dɔn wa an y'a bɛɛ salo k'a kan ta ye ala ni an ka service de renseignement kosɛbɛ Mali service de renseignement bilama fanga b'an na Moribo Kone général de corps d'armée kosɛbɛ a n'a ka cɛdo bɛ baara min na be garange kunnafoni bɛɛ b'u tigɛ kɔnɔ ngo ni kɔni tɔgɔ dara ko Moribo baarakɛla ye kɔnɛ faralen a kan wara don kosɛbɛ ayiwa terroriste u ka juguya n'u ka wuli ka jɔ Maliba a n'an ka dugu fila ye k'o fara an kan ko an tɛ dɛsɛ ko la ayi fiyewu ko an bɛ wuli ka jɔ de kɛ ni fanga fɛɛrɛ dabali ɲuman min bɛ se k'a to an bɛ dankari ninnu na i bɛn'a ye u ka groupe EGS u ka yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u ɲɔ ɲalen don ye nka an m'an wuli yɔrɔnin min na dɔrɔn an bɛ u ntaraki n'o y'an ka faamaw ye wuli ka jɔ ani baarakɛminɛ ɲuman o baden bɛ an bolo hakili b'an na fɛɛrɛ kɛlɛ b'an bolo jugu ninnu u bɛ dɛsɛ yakuma b'a la o y'an ye wuli ka jɔ fana kɛ Mali ko o kɔni k'an t'o bila dɛ ayi fiyewu ko ayiwa gawukaw olu kɔni y'a yira tiɲɛ yɛrɛ la ko an ka faamaw k'u bɛ ka baara kɛ ko fo ka se a dan na sabu n'an wulila u nɔfɛ waati o waati u bolominɛnw wo u dangalen bɛ yɔrɔ min k'an b'a bɛɛ walankata k'a bɛɛ gulonci k'a tɛ ka kolodi ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye o bandi jugu damada de don yakuma b'a la n'u bɛ taa ka taa kɛlɛbolo k'u wuli an na sanga ni waati jamanakuntigi yɛrɛ dun y'a fɔ a dabila n'i ma dabila n'i donna yan i t'i bɔ dɛ bɔda t'i bolo o la sa sɛbɛnfura in n y'a fɔ cogo min an y'a bɔ soir de mako kɔnɔ u ka bi bɔli don Laya Jara a tɛgɛ nɔ don garange sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ kɔmɔ suruku kan ja an bɛ taa jibi fan fɛ kunnafoni tɔw bɛɛ hali bi maaw k'u labɛn an taara an kan sɛgɛnnafiɲɛ bɔ an ye boisson min lemurubaji min dibisogo i ma se o ma dɛ e sera o ma ayi o tɛ yan o tɛ sɔrɔ yan ayi o tuma taa ni sɛbɛnfura ye garange an bɔra k'an da lase kunnafoni ma n'o ye tuli groupe ye o tuma sɛbɛnni a tun bɛ fasiri sɛbɛn min kɔnɔ o ye le fanali ye sabu n'i ye journal dɔw lajɛ garange min ye intercalary ye i b'a ye k'a fɔ u tɛ sɔn ka répétition kɛ a couverture dɔrɔn u bɛ da o dɔrɔn ma a dun fɔr'u ye k'a bɔgɔla dɔn garange k'a daminɛ a couverture la fo ka taa bila page laban o tuma n'u tora k'a sɛbɛn a bɛ baara nɔgɔya an bolo o tuma min ye le fanali ye groupe tuli ale ka kunnafoni tun b'ale kɔnɔna la garange ne bɛ tigɛ don 22 septembre maa min ye sɛbɛnni k'a tɔgɔ ko Birama Jalo fulakɛ ka kalamu ka di a ko est-ce que garange min ye Rusiw ye o tuma k'u kɛmɛ k'u bolodengɔni ɲɛsin jamana fila ma n'o ye Faransi ni Ukraine ye k'u bɛ ka danajuguya ta ni ka min ye Mali ni Burkina ale ni Niger sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko garange b'a ye k'a fɔ min ye farafinna ye garange nansaraw kɔni ɲɛ don bɛ anw na ni ka anw kɛ samasogo ye min ka muru ma ja o bɛ dɔ tigɛ ka bila kan balan kɔnɔ o tuma ko kɔni o banna sɛbɛnnikɛla ko baara o baara n'a bɛ kɛ sisan farafinna ni farajɛla fɛ garange an bɛ sigi ka fɔ de kɛ min ka di anw ye a bɛ to anw de ta la garange hali ni jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la bɛɛ b'i ta sɔrɔ n'o ye partenariat gagnant ye nka ni ka farafinna tigɛ tuma min ka da kɔfɛ o tuma ko banna jamana min y'o ban jamanakuntigi min y'o ban ni ka farafinna ɲɛ yɛlɛ ka bila tubabu la o de ye faso Maliba sɔrɔsi kɛ n'o ye général d'armée Assimi Goïta ale de kan ka fɔ ale de y'o cɛba ye sɛbɛnnikɛla ko garange b'a ye k'a fɔ Rusiw ka jamanakuntigi n'ale sɛbɛ dɔnnen don diɲɛ kɔnɔ Vladimir Poutine ale kɔni kɛmɛ k'a bolodengɔni ɲɛsin jamana fila la a ka service de renseignement o tuma k'u ye tɛntɛnni kɛ jamana fila tɔgɔ b'u bolo Faransi ni Ukraine sɛbɛnnikɛla ko u ka tɛntɛnni ka ɲɛsin jamana fila ma garange ko dɔ wɛrɛ tɛ ko ye min kɔni ye olu ka cɛdenw ye k'o bɛ Mali kɔnɔ nin waati la ni ka malidenw k'anw dɛmɛ an ka lakana baara la o tuma n'i y'a lajɛ Ukraine ale ni Rusi la bɛ ɲɔgɔn na garange san joli joli i b'a ye k'a fɔ min ye Rusi la ale kɔni bɛ ka sebaya sɔrɔ Ukraine kan hali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka Ukraine dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko ni k'u mɔnɔbɔ an na sabu n'u ma se k'u mɔnɔbɔ u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ o tuma min ye Rusiw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yan n'o y'u ka formateurs ye n'o y'u ka partenaires ye i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ ka dɛmɛ de ta ka ɲɛsin jamana ma min b'a to u bɛ se ka olu kɛlɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o dɛmɛw lajɛ o tuma ko minɛnw de bɛ ka don fo ka dama tɛmɛ Algérie ale ni Mauritanie fɛ
kɛlɛkɛminɛw awɔ drone an juguya la drone kamikazew ka taa bila min y'u ka kɛlɛkɛminɛ tɔw la marifa b'o la ale ni b'i miiri fɛn o fɛn na kɛlɛkɛminɛ na min kɔni ye Ukraine ye k'u de bɛ k'o doni ka don Algérie ale ni Mauritanie fɛ ni ka na di jugu ma n'o ye terroriste ye u ka Mali kɛlɛ u ka Russe ka kɛlɛkɛcɛw kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Russe ka jamanakuntigi olu kɔni y'a jira k'a fɔ min kɔni ye Conseil de sécurité des Nations Unies ye o tuma ko olu kɔni bɛ t'u ta da bɔgɔ jeni kan o tuma ko u ka bɛɛ lajɛlen wele sabu k'olu ka prévu b'u bolo garange kan ka sigi ɲɛgwɛn prévu m'an bolo k'a bɛna yir'u yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca min ye Russe ka ɲɛmaw ye u y'a jira k'a fɔ k'u dusukun tɔɔrɔlen bɛ sabu nin waleya bɛ ka kɛ k'u b'a ɲini Nations Unies fɛ garange k'a ka ko bɔ nin ko in na ko sinon ko nin ko in man ɲi ka to ten ko nin ye danna juguya ye ko nin ye ka bingali ta ka maa wɛrɛ sɛgɛrɛ ko mun na k'u bɛ nin ta ka Mali sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Russe ka ɲɛmaa ye garange u y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni ye juru min kun minɛ o tuma ko juru in kun tɛ bila bolo ko ye fo Nations Unies ka section sécurité fo de ka ko bɔ nin ko in na n'o tɛ ko kuma wɛrɛ bɛ bɔ dɛ ni Russe dun dimina ko ko la diɲɛ kɔnɔ bi ayiwa ko man ɲi dɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ 22 septembre Ibrahima Diallo ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔ buwa Nouvelle Horizon a kumana Mahamani Touré a ka tɛgɛ nɔ ko kiiri ko a kɛra maa minnu fɛ an ka finitigiw olu ka kiiri kɛ yɔrɔ la ya kuma b'a la maa 6 olu kiiri la ya kuma bɛ a la ŋanamu jɔyɔrɔ bila dugukolo feere ani ka ŋanamu kɛ k'e bɛ maa wɛrɛ don wolomasiri maaw ka baara la o dɛmɛ o ti bɛn dɛ jaa sɔrɔsiw yɛrɛ kiiribulon b'u bolo o dɔ la sa tribunal militaire min n'a bɛ Bamakɔ tarata don cɔcɔ kalo tile 26 2025 k'u y'u ka session correctionnelle kɛ ordinaire ko a tun ma juge min bolo Asama Dolo a n'a tɔɲɔgɔnw magistrat militaire olu ye baara in k'a kɛ baara in kɛlen k'u y'a kɛ u yɛrɛ ka danga yɔrɔ la ko a bi Dar Salamu ko in dun bɛ maa 5 affaire 5 maa 6 olu kun ka yakumɛ bɛ a la o kɛlen ka nin ko dabɔ sa o y'a jira maa minnu filɛ nin ye n'u bɛna kiiri tiɲɛ la u kelen kelen bɛɛ lajɛlen n'u ka ko kɛta don ko waleya dɔ bɛ yen olu ye ŋanamu sariya sɔsɔ o ti bɛn sɔrɔsiw olu fanfɛ u bolo wɛrɛ bɛ yen i bɛna ka na ye ko fana ŋanamu ka sɛbɛnni cɛjugu kɛ papiye kan o fana ta y'o ye dɔ waleya fana bɛ yen ala la o ye jɔyɔrɔ bila n'a fɔra k'i kɛ nin yɔrɔ kɔlɔsi e tɛ ye o yɔrɔ fiyewu sariya sɔsɔ wolomasiri olu maa fan fɛ kelen fana bɛ yen o fana tɛ ŋanamu ye o fana ta bɛɛ lajɛlen fana mun ye sɔrɔsiw sɔsɔli u ye sariya minnu sigi sen kan o n'a ta o ta dɔ fana bɛ yen k'o bɔra jɔyɔrɔ wa a ma dɔw ma ko ye an ka marifa min b'a bolo ko o fana tununna kiri de kɛn bɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu na ani minnu fana ta dugukolo feere ye k'u ye dan tɛmɛ u ye dan sago ka danaya k'o ta ka bɔ u yɛrɛ kan kiri o de talen filɛ k'u sɛgɛrɛ yakuma b'a la n'i y'a ko ta k'a lajɛ direction de l'information et des relations publiques n'o bɛ wolomasiri maaw ka yɔrɔ kofɔ DIRPA procureur min bɛ u ka tribunal militaire la colonel magistrat Sumayila Bagayogo a kɔni y'a jira k'u ka nin ɲɔgɔn ye ko audience ordinaire don ko o n'a ta o ta ala la ko ale jɔrɔlen don sabu waleya min filɛ k'a kɛ k'a ɲɔ de bɛ ka ɲa an bɛ yɔrɔ minɛ komi sisan o dun ko n'o bɛ kɛ i b'i jɔrɔ kosɛbɛ ŋanamu damanda ko ka layidu jugu ta maaw ye n b'i ta k'i don baara la nkalon kan o n'a ɲɔgɔnna camanba ko nin sɔrɔsiw u sɔrɔlen de la wa sɔrɔsi bɛ a la cogo min na ko civil fana o bɛ a la Mahamani Touré a ka sɛbɛn de don sɛbɛn min n'an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli ali garange ŋanamu nafa foyi t'a la ni nimisa kɔ sabu n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ ŋanamu la garange abada i t'a dun la fana i b'a dun nka i t'a dun wasa la i t'a dun lafiya kɔnɔ i b'a dun jatigɛ i b'a dɔn ni kinikini ye sabu i b'a dɔn k'a fɔ ko b'a kɔfɛ a bɛ komi ɲɔkɛnɛ dɛgɛ maa min b'o min waati bɛɛ ko b'o kɔfɛ dɛ o bɛ cogo min na ŋanamu a b'a dun ɲa a t'a dugusajɛ ɲa garange an bɛɛ lajɛlen kan ka sabali ni ka sira ɲuman ta ni ka bateau kɛ n'o ye sariya bateau ye ni ka ɲɔgɔn mago to garange tiɲɛni nafa foyi t'a la bilakojuguya nafa foyi t'a la jamana tɔɔrɔli nafa foyi t'a la
a bɛ fɔ maa min tiɲɛnen don ko a lajɛ i ka dilan i ka segin kɔ nka maa min bɛ ɲuman sira kan jɔn b'o bɔ a ka ɲuman sira kan maa si t'o bɔ a kan o tuma n'a fɔra k'a to o kɔrɔ k'i bɛ ka fɛn dɔ kɛ min man ɲi n'o tɛ n'i m'a to n'a tor'i kɔrɔ grand k'i kelen b'a cɛ don dɔ ala ka bɛɛ lajɛlen kisi sira jugu taama ma o tuma min y'an ka bi kunnafoni nin bɛ dan sigi o la grand k'i fɛn banbali jate dɔn sabu min ye kunnafoni waati kɛrɛnkɛrɛnnen don o tuma min ye sɛbɛnnikɛlaw ye olu ka magwan an b'a lajɛ ka fɛsɛfɛsɛ grand k'i ni ka kumabaw tɔmɔ ni ka sɔrɔ k'o di lamɛnnikɛlaw ma ni ala ni kira sɔnna ni kɔni kɛra lamɛnnikɛlaw kulo garisɛgɛ bi sabu don bɛɛ n'a dugusɛkan don kunnafoni laban nin jɔko in kɔnɔ o ye sini juma dabaka kutuba bɛ yen dabaka fatiya bɛ yen o tuma bɛɛ lajɛlen kan k'i bolo jan ni k'o makɔnɔ ni ka sɔrɔ ka dɔgɔkun kuncɛcogo ɲa grand k'i n'anu tilala ka foroba foli k'i ni bonya baara ale kɛcogo filɛ jibi k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale tun bolo bɛ nɛgɛ la sɔɔni ale bɛna sigiyɔrɔ bila sabu tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔko la min ye nɛgɛ tigɛra n'o ye an bɛ Jakite ale bolo tun bɛ radio jigin fo officiel ni YouTube la o tuma sɔɔni ale bɛna jibi nɔrɔ bila fo ka taa bila fitirima gɛn o tuma mamutu bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baaraw ye fo ka taa fɔ ko radio datugura nin ye jamajɛ baara kɛcogo ye o tuma anw fɛ kumasoba in kɔnɔ e ni ne ye alamisa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso in kɔnɔ hakili la nin ye fu sirilen bi ta la an bɛ kan bɛɛ da sa a ka to bɔ nin kan sɔli